Malikono ani maliko ka fo ka wale nyuma don ka sangane bi tarata donya utukalo kle nani samba fla ani mukwani woro yi Shirfla TV sanfɛ sɔgɔmadono jɛmukan ni y'an sigitɔ ye o kunna n'a ma ɲa k'a fɔ dugubila o da ka fisa ladawuli ye Amadu Kamara kɛ ne bi ye utukalo tile 4 Amadu Kamara nin don in n'a sera ne bɛ sumaya dɔɔni kadamu utukalo tile 4 sanba fɛn mɔgɔ ni fila ne woloba ayi kɔdɔn na Allahu akbar u bɛ bɛn bi donya de ma bi y'o san 4 de o de b'a to bi n'a sera avec une fois qu'elle a bidé. Ok. Mi fula ka tasibla ke ngulu bay. Kosame. Ka do kay. Ala ka hinan salam ala ka hinan salam fure bla dina. Ka nyini ala fe. Ala ka yefsa mani yayi. Kosame. Ala ka hinan anta no to bla dina. Ya rabbi amin. Madu kamara salama no. Ni wuro muso yi ka ko do wolo deuna. Amadu kamara saya ke no ke. Siga foitala. No teni miri kuna ma ya digu ani wolo tina. Ka kila ka labaki ko do lula. Siga tala. Saya de boke. Siga foitala. Amadu kamara ni miri ani tashi ke ngulu bay. Ya rabbi. Awadambe. Foko ala ka yefsa mani. Ya rabbi ya rabbi. Amin ya rabbi. Amadu kamara ke. O ba to ka kuma de ma. Kasoro. Amadu jem kan ko na. Obinyan. Samara an ham sugoroba amba jigiya ala ka hina an islam fu bela jelena. Ka fulini wali ndo kala si shirif la jaka so la geba bela jelena. Malikono ani maliko ka fo umanyina mafli u ka émission mandi ni sogma dune ka damne tene ka tabla fo alamsala femi kuna foni bala ani société rubrique société ani gwaduma dumuni oluna ni kono chama nala sonno atna ke bashika nabi dese ambi foki rab fu wala mando ka nyini ala fe amena kuma munum banda ala ka famiyal ko ala ka dikan ba bela jelema Amadu Kamara wala ame korafo segi madame ale be bitala madame Keita Aminata Traoré ka en sogoma seyeren sogoma alhamdulillah samaira ame tasiblage kanyesi ambam soma ananga furu bela jeli ala ka hinula udarosma kusama niyai kanyaranye kanta do ngono kuma ya fotu yamna jemuka madi sigira fulan bako makube ni sogoma tendo ameta ala ko do mine ala ga hina antano walto ala ga bela jinina wala Amadu Kamara jemuka ka fajura bibulu samaira folin temenen ko antena ko bla dagrinda ameta anka réalisateur ou fanfé fami anga demba jekulu ngunu te sansoro juruko munu ko bulu fla do jemuka enkoro ameta oluka jawma fle ka soro ka segana o bebe bamuno ho Amadu yof ko monsieur l'ambassadeur temo amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni nene ni infusé ka jikala ka ke teka o nene tiens mon père Nika dites-moi ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko jaro te zara te o ka te de abi sampi sababo ni te wore be ni de ya gila kura ka segi kana na ka ke go go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kli quoi appelez moi wa je ma on de te o ka te la higa so za bole be fali fe ngade Jama jara kadua kete zarai makele gadanga mena buji Allah farafidenu jara kadua kete zarai makele gadanga mena mudunchi Allah Malema Mozo
ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi to bi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet mbalimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jininaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ ɲare la immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé nu de bɛɛ lajɛlen wasara. Amadou Camara ke ne nya fe cogo mina ko sobe nyina may wati ko de odo Amadou Camara blanya mi ko odo ne nyina may odo jo fe mbela jini binda sika foi ko bela jini beba ni miro la Amadou Camara ni mange ka juguma to sika tala ni va to Amadou Camara ni tra sere dola kasere do smoto yi kana dugu girin toy Amadou Camara adola o wajulu banedi sika tala Amadou Camara ne ka taa jongolo ba kuna ka to kaburdo mun kuma na fanga kuma fe ne a dongo cheno wala hadi ke chere de sai Allahu akbar Amadou Camara ka jo mjoro kuna ka kuma fe kuma fe Allahu akbar do Amadou Camara ni biche ni min fu ma fa mo sai Amadou ne renga wa asayala mo sai ma de kena fa kira watidi sigatala ba saya amano la me ni manata odo kada ka fo ala nale femke chando odo la de se do kai Amadou Camara la Camara sara mi rabi madam Keita jete ni o ba to ametini jimu ga godi wala sisa amita nga technicien fa odo mi anga bi clip du jour chando Zigri Fusini Konati ko mogoya odo mogoya amato lage obe Amadou Camara ke bona ko ka Amadou nya fi to mena jemuka albi anatemena yi wati na ami chakno bla jenefo madama Amadou Camara ya foto mena munte san sura jurko na dibla barakelaw wati na le maestro de la technique Mohamed Keita masareke abala katiya bani ya karfa jula na karfa mine taleke ni foyo Elhaji Musa Balabala ngi ga foyo balabala jina figino rengi ni ala yiti ki kuru me kama koro eti fere kuru ko fe
Fandani fe amesha fana fu ubatu amadu kamera ngati mani barayi amina siraje tama amo dama tama amna madam Geta agogo ndoko ne balayi aywa ifa ndoko no wa ni bal ma ke kora le ni bal ma ke za ko la ko lo kenela bangonna ja ko mo te mo musala bangonna dikito do mais ngwa binye sama yo sanu ana so biski wajan tama ka sai oke madam Geta bi tratai ibi denga mo ko ngore ikeme ga mulabe mo ko yefolo bien kele no ka shawro la be mo ko yi ani mi ndo sa amoto kumpana soni shawro gere wa shawro gere anno duwa mana ennek la ta ngono sana kana nzili amadu kamera ukato sira ita wada bino ko so sana na sim madam Geta ma na kuna balata ane kuna falba na ta amai adamni an faso walamba chelo ni isor bi ukmane be femka o be talike femi swala machine wala bololo ko ay ko amadu na ko bi ministre mi ga bara ni shinde kiri ko duna kuma akeleme ka wala ya do sigisinga min be talike tabulu jugu min be ruzuka yasa ko nuko amadu kamera ke eba da na Facebook la ka se WhatsApp ma do ko mo ko Snap TikTok amadu kamera ke fasiri ka ba no ure fa sisumaye ako eda flaka min ko ta watina ako jamana nyema madama ka sana ni kiri ko ministry mamudu kasuge amadu kamera aye tabale aya goshi ako ni atagalage amadu kamera ke no watina inde talike bolo sanvela ma ako mimi mfu ni ke wali nyonya mebi de ye anga guna adama de ya oburujali ke walu ye ka sana ni anga dame oburujali amadu kamera ke ako oni onyo chama ni eyela la kuma ni kuma bolo sanve eba ye ka fo mado de kon keme ka oyere ke o ke wali ni ko buruja ko urukun ko nana na manya ka fo obe ochogola eba ye ka fo obe laba de ka ke wali chama be ni ko ta ni ko fini vana bolo sanve amadu kamera ako fasir ke ba ira tomina ako metale ke tene musoya amadu kamera faka se jajugo ma mun be ke subabu ni ka anga dame buruja amadu kamera ka fara oka ka laba ga nyonta ka nyombla bolo sanve ka se la goshiru ye ka nyeshi nyoma aldi ni me ke subabu ni ka anga dame ni ka olula kashi amadu kamera ke ako ujaju ubelaba nika chare manu nyonche amadu kamera obolo sira okirika ako nuwatle laba yalawa ako amadu kamera ke ako ni yela tito wisave ako kuma dobe kamana kanyishi mimi mfuyi mbogotunu ka yerefiri nakadi amadu kamera kanyombruja kuma tito wisave ako uyike wali mine akombe shariafe ako na manya kafo abe ochugula nimetalike jabana nyamaula amadu kamera ke o masigini ka ko ilaje ko sigatala ko ka faraja mabala bollo savela ka iba yi ka fo o keme ka yoro do fnata amadu kamera ba woya metalike iya mabala o ko moko des espaces fermés amadu kamera ka fa ruka ko moko appartement meublé ko de construction dans les champs ani onyo chama ko amadu kamera kuma obe demjinu sawlo katai katake kundanko ulu keni laba ko lutan ko bla bollo save akona manya ka fo obe utugola nyama kasanani oka ministry mi karota ke shiki kuma fa fe to muna mamudu kazoge ayi tabalu goshi ayi kanari da kanye shi bela jerima ka wure bla kanye shi mi info ye kriti ya bela jerima mamudu kamera depuis procureur de la république la procureur général ka juge de paix amadou kamara officier et agent de police judiciaire ayi ka fo bela jerika wure ka joka ke chekireye ako mama ni tigata ni ke wayi de la bolo sanfe amadou kamara ni kan da eka onada eka sigatala ya tagalage ako ke wal nunu na manya ka foko shi makoro ode bidemzeni afo na manya kala batu ka denu tan ko buruja tan tola bolo sanfe kanyo buruja kanyo ndamene kanyo la goshi ako uyeke wali sharaka ma jo ajorala sigatala ko ya to mi metalike ya kuma ban watina mi metalike shi sharati la mola ko ne ke me kanyali bele tale ka yanga ako amadu kamera ke mama ko nusumna ka fo ibala ka to ni etika tan ke wali ke ndola ako mi ye sharia ya anabul eka obeni
ako ni atara lage amadu kamara mu ko nana ako ni kene ka weda alibi dino ko debele no ko kuba ako mu ngo ni brad ni kanyamada ye mami ka bara bele ni ko ma bolo sanfe ko ma si da ko nana ka demje mun kama ka blake wala ke wani ni o ma se o mo amadu kamara ke kibariya e ka afini fana sanfe ko no o kera amadu kamara unanyama unajo ojo rola ko kasani kiri tigari nyama o ko ka jo e kanyishi o ko nu kalema kasani susuma ale da ya fasini na salo ka bo isoro o ko na kasani ba bibodi kufu samara mu wale ni kai kusoro ka sabu ke bi so la machine sanfela a kelembe ba fini ya fotu na ko tan ko kero ni ko burujali una mo kana woro chama ni kiri bitigala mo yenta ambufu ya sade anyana o na do bela anyana akoni chocho mnenala amadu kamara da fiki kelma ba bolo sanfela nungo ta ko kene mi fuyi ka nyon buruja ka nyon damela goshi ka sanani ni na ke wala nonai akoni tiga tara etayi akore ko bana ni nyon chilabi ayo uta amemi fuyi so la so na no bla ambe salo le ge feni independent kana bla alsa ni fene be talike kiri ko buna ko sabla feni bamago bi ko ma woro boyo munu ke wala ju ke bayi ako ma bi police la ka da hono de amadu kamara ke ako okoni memi fu o gara do mandu sena ko so be se ma woro bo nyongo ma da memi fu jogalo kile mo kono kono to ka dabla akle be se wani kinela amadu kamara akera yoro mina o be talike hippodrome o commissaire de police o lu chedon fe amadu kamara ke mi nyekun bi atame ka di commissaire de police a sheriff aklimo amadu kamara ako memi ngoni fu kasana mam nen nunu yi ako mi njoro ma akli fe ko sebe de ye chedo inu o koma ko bede ko samwa ani fla bonyongo ako amadu kamara ma ko fole mimi fu o kono ngume anofe ni ka lini depuis kasana ni kewe do mi kera ka bene me kalo klem wa ani kono to samba fele mo woni nani ako akere yo la mimbe musobugo ko fo o be sigu ngura o la ako amadu kamara ni ata lage ako ye madore fara afe ngalaba katuluti amadu kamara odoni biche kono kumala ka bede ne ka anofe nyini ko ngani ata lage amadu kamara menanga kula ani toala abeni na komodo abeni nwanda fe ako ode ya to president ka o kasana o ka wuli ka joyi o fle kala bandi ka tiga da bede ka samwa anifla ako amadu kamara odongele betarike igragi sela samwa ani sababu nyongo ufuna ngene amadu kamara wa tara tiga da o ka imimi mfuyi sikorana ka ofi na mina okono kume ka doga moto ne ka o kankare amadu kamara mimi mfuyi nongo ni fe o ye ale ne ka tiga ke akuyi kamara mami nyo oke betarike anga police ka unité spéciale no unité mobile de surveillance et d'intervention yi ici o luche dondo amadu kamara o tare ngo fe ajabala o tara so téléphone woro bonyongo amadu kamara téléphone mun bela de ni siga keme ala ka fo atawte ako je gro clip sabani kini kasana ali binu ka wuli ka jowi ka bara ka tiga da ma do ka amadu kamara mamun ndo ni uluka bara be me kata ma ka so ne ka akali amadu kamara o tiga da ulu do ka ni te samu wa bonyongo a o tara so moto do fana o shione be ale buru ka blai amadu kamara e ka fara o bela jineka e ba ka fura ba ka tiga da do ka ko kadi ambisa ba ani kile bonyongo bete samwa ani woro awo se santa ani shegi amadu kamara numbra neto demjeni yewa ako kuma mina no oyo otiga ke okuyi la bana kata o dairo la kata so mimi mfuyi marfa o betal ke pisero automatique fabrication artisanale la amadu kamara ka fara charger garde 3 cartouches o bla o dairo la ani marma fe on chama amadu kamara ke ina ka biya hippodrome police la kaw kune tiga da ma woro bonyo mbra jenika ali bi nyinu be sena jango kasika do o mamu be jela amadu kamara ka laba ko bla ke tira mo kunga ninga ngada o ka olu do watme eneka o so ngeba sala trawri do anya salo ka bo ene pana o kona sala ma fo ka ene pana mo bela jele fo sa ka police la kaw ka fo na ko wa sabla o ka wuli ga jo abi ke sabo ka majugu ko lu bo ansen goro sabara sano ko ni tama ma jo bolo fini fana o te jode o ti jo angata kwakuru na mbora kwakuru amta tesali ani feme kidal anga golma sirita bawo nga finya bone banfla u ya choro manga ne jugu kuna okera amadu kamara nya fe choro mina ni ye negata ka black ate dora fune kanga nta
koyi a ko hukumu kɔnɔna na Amadu Kamara ne deli ka nin kuma kelen fɔ ye ya ni ko ni ye tiɲɛni kɛ ka bolo ka te don tigɛforo la Amadu Kamara o ko ni misi pane ye misi birila kunna ye tigɛforo tɛ maa dɔw wɛrɛ ye Amadu Kamara wa to i bɛ wele ko cɛ sɔsɔ Amadu Kamara a ko état major général des armées a yɛrɛ k'a fɔ an ka cɛfini tabaw Amadu Kamara k'a daminɛ sibiri dɔn o tigɛlo tile gale ka taa bila kare dɔn o tigɛlo tile 2 san b'a fɔ 26 Amadu Kamara kamarakɛ min min fɔ ye o ye bɔnɔ banfɛ ta ne ka cogo jarawulakulu caman kunna koyi a ko a kɛra kɔkurukaw fɛ yen dɔ kɛra Tesaliti ani Kidali Amadu Kamara an ka taa min fɔ ye sibiri dɔn o tigɛlo tile gale a ko ka sanga ni an ka cɛfini tabaw olu ka wuli ka jɔ ye o y'a daminɛ min fɔ ye Sandare o marabolo kɔnɔ fɔlɔ an ka cɛfini tabaw sanfɛ ani duguma Amadu Kamara o ye jugu o y'o koro ye ni ka laban ne ka bɔnɔ banfɛ ta ne ka cogo kunna Amadu Kamara kɔkuru ka se Tesaliti ma Amadu Kamara yen fana an ka cɛfini tabaw mais min fɔ ye kuma min o ɲɛdara jugu da yɔrɔ dɔ kan i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ min ni jugu kun kɛmɛ ka kɛ min fɔ ye o jabala ye Amadu Kamara min fɔ ye o nɔngɔni fɛ an ka cɛfini tabaw o ye labɛnw sabati sanfɛ ani duguma kɔrɔ ani kilebi kaɲaga ani bani Amadu Kamara kuma labɛnw sabatira o nɔngɔni fɛ o ye tasuma kisɛ ni k'a bila ka taa min fɔ ye jugu olu ma yanga mɛ fa kiyama kan Amadu Kamara kamarakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka sanga ni o ka laseli o ye a yira k'a fɔ k'a daminɛ min fɔ ye kɔkuru ka se Tesaliti ma nin yɔrɔ kɔfɔlen kelen-kelen bila lajɛlen i b'a sɔrɔ jugu ni o bolokɔnɔfɛnw caman Amadu Kamara olu kɔni de fara yi bawo i b'a sɔrɔ k'a fɔ o kun kɛmɛ ka yengun kɛ o dagayɔrɔ ye wa o bolokɔnɔfɛn caman de kun minɛ o mara de kun bɛ o fɛ o yɔrɔ kɔfɔlen na a ko hukumu kɔnɔna na an ka cɛfini tabaw kuma min na o kɔnɔna na ne y'a fama bana ne ka ɲɛ da yɔrɔ nin kan Amadu Kamara o labana ka maa ninnu kundama ani dugukolo ni k'o kɛɲɛ Amadu Kamara kamarakɛ ka sanga ni o don kelen ye hali bi ka sanga ni kunnafoniw nasira ye i b'a ye k'a fɔ Kidalikaw fana fɛ a ko o kɛwale o kɛra a ko min fɔ ye an ka cɛfini tabaw o ye min fɔ ye npogo kɔnɔɲɛ 14 ni k'o kari jugu la ye Amadu Kamara jugu minnu lamɛn an ka basigi ni ka bisi basa o waati laban in na Amadu Kamara dakuruɲɛ kelen ka yɛlɛ k'a fɔ k'a daminɛ Tesaliti ka taa kɔkuru ka tɛmɛ Kidali fasirikɛba Mahamani Ture a ye a yira k'a fɔ an ka cɛfini tabaw ni dimi tɛ 2 ye ko an y'o ko ni kari jugu la Amadu Kamara ka sanga ni o caman bilalen lahara o bilama olu kɔni kɛmɛ lahara dugulenw ye Amadu Kamara an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an ka cɛfini tabaw ye fasiri don an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon o de kɔnɔna na e bonya b'a la Mamani Ture n y'a fini an kɔrɔkɛ don an b'a fɔ ka Nouvelle Horizon cɛ bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ n fana bɛ to ka nin kuma nin f'i ye n'i bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ i bɛ to a so kɔnɔ i bɛ nɔngɔ karikɛ i bɛ don Soir de Bamako n'an donna yen Soir de Bamako fɛn min ye sanu dugukɔrɔ nafolo yanfolilakaw fɛ yen a i n'a fɔ sifinnakaw maa minnu bɛ sanu bɔcogo jugu la sifinnakaw kɛlen bɛ ka dɛlɛ d'u ma Amadu Kamara sinifo b'a fɔ sinifokan na ko n'i y'i ka foro sutura ni finikolon ye a fɔ sinafokan na kɛ ko ka fisa su langolo dalen ye n m'a faamu k'a fɔ ko n ye n ka foro sutura ni finikolon ye fini farafaralen o ka fisa ni fɛn t'a kunna yɛrɛ ye n b'o fɔ an ka sinifokan na Amadu Kamara n b'a fɛ ka mun fɔ i ye a ko n bɛ min fɔ i ye e ka yɔrɔ ye min ye n'i ma janto o la n'o tiɲɛna Amadu Kamara e ta o de ye bɔnɔ ye a ko o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ yanfolilakaw ka denmisɛnninw na ni o bɛ tali kɛ o ka sifinnakaw ka kulu Amadu Kamara nin waati in na o wolomin k'o jɔ kɛlɛ o bɔnna kun kan a ko n'i y'a ta ka lajɛ Amadu Kamara a ko ka sanga ni o ka wuli ka jɔw ye min bɛ tali kɛ i yafuma b'a la yanfolila o sifinnakaw ka sanga ni o kun dela ka kunnafonidilaw wele Amadu Kamara ka taa kɛ seereya ye ka sanga ni kɛwale dɔw ye minnu b'a la ka kɛ u ka marabolo kɔnɔ madama babolo min bɛ o fɛ ni o bɛ bale ko fɔ Amadu Kamara ne b'a ye k'a fɔ o donni kama min o kɔni ɲɛfɔli kɛ ni ka diɲɛma kɛ seereya ye ka sanga ni cɛnni min b'a la ka taa ka ɲɛsin u ka babolo in ma a ko o don a jara wasolo ka den bɛɛ lajɛlen ye cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ ka sanga ni sifinnaka olu ka wuli ka jɔw ye o bɛɛ lajɛlen labana k'a yira k'a fɔ o ka dɛmɛ bɛ taa ka ɲɛsin sifinnakaw ma Amadu Kamara o de y'a to min fɔ ye ka sanga ni o ka maa ɲɛmaa ye Sumayila Jakite sifinnakaw o wulila ka o sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka taa babolo ye ni ka taa a lajɛ Amadu Kamara o selen ye o taara sɔrɔ Amadu Kamara ni kɔni ni jilatigɛ tɛ 2 ye a ko 1 bɛ yen a ko babolo ye a ko Amadu Kamara tiɲɛni b'a la ka don a kun a ko
ako jiyere onye o manyible ako yiri munumbe amasuriana ako okeme ko bla yire ni ko tiga ko ba ako bi munumbe Amadou Camara ako obiumbe fara ka ba Amadou Camara ako onongo ne fe shifine ko yo jone ko flete dew ngala ba ka tiga da odaka Amadou Camara kamana ga ode naleno nani atakalage Amadou Camara lesele sofolo kuna Murbayasa odongu okadogo na shifine ko ya gira ka fo Amadou Camara ni ngoni nte olutai bo oye onongo ne fe oye wele da kanyeshin bela jenema Amadou Camara oya gira fo ko dragu dragu donwa modon ako dragi chama de be mimi foye Amadou Camara ni babulo ve ni mbalaka oluka ba ni ka abo bayala nga oluka kungo kolo ni ka chen ako onongo ni fe oye ayira ka fo angoni na mejoka olage awira ya do mi nge ni ndenyuma yi wa ka se sibirima sibirnata ako nu oya soro mo dragi be ka fo ki mata ga bonu yore na ako Amadou Camara olubeta habla dinu solo katane aye jamana nyama ofi ako mi nganka ke oluna ako otuna sigini ka lage bli oluka memi mfuye oka kungokolo oka babulu Amadou Camara oka chema do fe ka sowe ke sanu botogo jugu yayi ako Amadou Camara okumuko nana oluko ni kanga daga nyeshi mauma uluka bara bemenu yore ma ako oluka kungokolo blamawa ako ni chente flaye kilinkeme ako ji olute siga mibli ako ali mishu genyoro ula kunoko ote okeme ga fambe ke digan kolo yi oye yiru betiga kaba ako Amadou Camara oye kamane gankoyi fasiri keba maimuna dumia ay ayira ka fo shifina ko ni ayira ka fo yani sibiri na donche sibiri na mimalaka na ni mama ka dragi be ni matata uluta be so katana yi fama obulu Amadou Camara ina ta nyini ulubule samara sanu ni atakalaki I dasira fema no dragi odo abe jiche chendo wo be kla ka fenworo ka jikono sianuru an mercury odo nunu mai bunara madima ngobe ma fade samara ameto alsa sorde bango ko ame kuna kuncheno yi ama kuncheno ambeta katika ofe samara ni kuin akera aye Bamako Mali bagaja Mali fantan nani aye be dabaliba ko femi jatke wale kebaw u chama sotrama u yo fadeu utumba feka teme kati anga golumasiri tabaw u ka shuya konnana tege daruka Amadou Camara ke kasangani kuno fone on nasirayi ibaye ka fo ya fo chomina kunu bololo sanfe Amadou Camara abela jeni mabisi ma chama bisi ka fo ulu ya ye ka fo tege dara ma do ka kati sotrama do kono Amadou Camara manunu jaratige wala kebale ma do wa akoni ngale tomi ode bala kake akonga minko ni jeme Amadou Camara ma akoni ndo ma yele ko ndo akoni nunu te on doyi ako okumu konna na Amadou Camara fasiri kebanu o ilaye jara ko fo aya ayira ka fo kunu goni tige dara ma do ka kati sotrama do kono Amadou Camara ke ako ame domina ina fo bi okoni be memi fu brigade kono ni ngalo bala katane kanyeshi uma bala kamunu ko lu jabi ako nga binaka biya Amadou Camara ma bala ka yera nyininga ka fo yoro jara wula kulu na minke auna avec le clé mo ani duru temene ako ni hunye albi olu mo do krengelindo ya albi antulawa ako onyininga le tombe ako kumuko ni ataka lage kasanga ni kuna fo na follow wi wa yera ka fo matan woro bonyongo munu bela jene ku meso trama do kono ako anga fintikila kaw brigade d'intervention rapide chedo muna mina olu ye kuna fona sura ka fo sina ma do kono be mobile do kono olu ye fere o sigi senga onongo ni fe Amadou Camara ni ya me ko nda klishi kadi eda ore mo sonyo soro ako jugu nunu o matafa ye ora la koi onongo ni fe anga chefin tabatra o koloti ni kalaba ko bla jene ke woro panye yi Amadou Camara ako sotra memi ni okume okono utara obla jene mina onongo ni fe katani oye memi mfuye katani ngale buse masenta ne ka gan ola ako awye jonye ako Amadou Camara abe kata fan mefe ako jonnya chi ako awbe jonka barala ako awbra jen fan mefe ako haklet mebe awla ako Amadou Camara ke nungu ni ngalo bala kata ga yeshi manu manu watina chogomina okase ngalo ntanu ko jabi sine ya fo chogomina kunu akera ke wali yemi ngoni ne aye bolo bla jene mine ngala ba kama do no ko lu jatiga doni kasana anga chefin taba uluka jowi kunu sera ka manu bla jene kunu tiga ke okuyi bla jene salo ka ke woro panya ye ka biya obe anga chefin taba obulu ngale bala kata ka nyeshi uma Amadou Camara mana sugu do dumodo obora famille fe obora ta famille fe jango okase ko jabi la ya jara Amadou Camara ke le de ye kalam kala ne ka shu dabajila ka no blake la jara ka kuma bani salon togola ka di kanu ba chamani musumama e bunya
bala Amadou Kamara o ɲana ka laya fo ka sɔrɔ Bamako laya kɔrɔbɔrɔ de don laya jara kɔrɔbɔrɔ de kɔrɔbɔrɔ jara tɛ se ka bamanankan fɔ ayi dɛ ŋo ne de y'a f'i ye laya jara an kɔrɔkɛ ba don Allah kibaru kɔrɔbɔrɔ ye fɛrɛ ala tɛ ka bamanankan ɲuman laya tɛ se ka faraji fila ɲuman fɔ bamanankan na Allah kibaru basi ta ma fo an b'u fo Samara o b'a to ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ ale bɛ kɔmɔ suruku kan ni cɛ ye an taa ji dɔɔni min k'a lajɛ ni liptɔni bɛ yen an k'o fana furu an b'a lajɛ ka sɔrɔ ka na awɔ ka sɔrɔ ka segin ka na o bi ɲɛ ka na kuma di madame Keita ma madame Keita a ka sɔrɔ fɛn dɔ kasa bɛ ne nun na o bɛ bɛn Malimamuso ni de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé do Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲare la immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dude bɛɛ lajɛlen wasara ne ye Zara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye Amadou Kamara kɛ kuma dɔ sera bamananw ka kuma tɛ le moment le plus attendu bamananw ko mɔgɔ tɛ kɔnɔni lasirilen dɔn nka n'i y'a ye ɲagada la k'i b'a dɔn ko dɔ kuma sera o sera Samara o ko min kuma sera madame Keita i ni ɲankuma nse kɔri basi t'aw la i bisimila nse Aminata Traoré aw yɛrɛ bɛ fo kosɛbɛ nse aw yɛrɛ ni sɔgɔma Aminata nin waati in na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn foli diyara n ye k'a fɔ bi ye tarata ye an kɔni an bɛɛ na foli ta ka ɲɛsin masaw ko ne ne bolo kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛ tulu kɔ a bɛ kɔ bamananw ka kuma tɛ ko dagaba sigi to o de fɔra dɔw fa dɔ ye bi ye tarata ye bi ye tarata ye an b'a fɔ an filɛ jamaw ye k'u bisimila u ka rubrique mandi kɛnɛ kan n'o ye les plats de chez nous Samaira y'a fɔ cogoya min na ani Kamara ko dɔ kuma sera donc a ye min sɔrɔ bi an ka rubrique kɔnɔ ka n'o yira aw la an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ an k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmadolo jɛrɛjɛ filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ɲangumaw sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi de don n'o ye les plats de chez nous bi an bɛ quartier du fleuve la an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna kuma d'a ma a bɛna a yɛrɛ présenter ne fɛ ni sɔgɔma restaurant ne tɔgɔ ye Sama Sangare ne ye cuisinier bistro Bafin donc i bɛna jumɛn tobi ka yira an na bi n bɛ poulet yassa de tobi ka yira o poulet yassa o tɛ sɛ ni jaba a n'a maɲɔgɔnlɔw donc k'a bɛna poulet yassa de tobi ka yira an na bi aw ni ne an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛna o tobi an mago bɛ jɔ jumɛn ni jumɛn na n bɛna jɔ jaba tulu poivre laurier layi olu de bi moutarde olu de bɛ na vinaigre olu de bɛ na ɲagami ɲɔgɔn na k'a mariner k'a k'a la o kɔfɛ n'a fɛ
fɛngana i bɛ sɛ yiralen i b'a k'a kan i b'a sɔrɔ i tilala pewu i ka sɛ banna i ka n'a fana mɔna sɛ yiralen i b'a k'a la dɔrɔn k'a datugu a bɛ wuli fana ye ka a bɛ ne fɔ nin ka di dɛ n'ala sɔnna an ka t'o kolo la sisan an bɛna tobili kɛ an bɛ an tɛgɛ ko fɔlɔ an y'a jaba tigɛ céleri ni persil ni poivron o bɛɛ filɛ nin ye sisan an bɛ muktardi k'a la muktardi kɛra la o kɔfɛ i bɛ poivre k'a la wala n'i y'a poivre k'a la sisan i bɛna vinaigre k'a la k'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na abane sisan an b'a yɛlɛma daga la sisan an ka daga sigi an y'an ka sogo perepere sisan an bɛna an ka jaba k'a la jaba lamaga dɔɔni o kɔfɛ i b'a datugu sisan n'i ye poulet yaasa se an b'a yira sisan an b'a bila to an bɛ ka se yira an bɛ k'a se tuguni voilà on va te donner mɔna ka ban k'a tɔ ye dɔrɔn sɛ ka dɔ la o y'a banna an ka se yirana an b'a bila an ka yaasa la a filɛ nin voilà sisan ni ye a banna ye pewu sisan an b'a datugu voilà poulet yaasa ni kini bɛ se ka dun dɔw bɛ yen u b'a ni logo dun dɔw bɛ yen u b'a ni piriti dun ani fɛn bɛɛ bɛ se ka ani fɛn bɛɛ bɛ se ka dun dɔw bɛ yen u bɛ ani spaghetti yɛrɛ dun sisan kɔni nin wagati nin ka di ne ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan bari ko dɔ kuma sera e y'a fɛngɛ olu ta ye image ye anw ta ye bu ye anw mana lajɛ min b'a la o tɛ yan sisan e ni ne ɲɔgɔn kuru ani dawa k'an ka taa bisimila e tɛ kuyɛri ya an bɛ tɛgɛ de dɔn n bɛna nɛnɛ fo parce que il faut que n ka siyɛn lajɛ ala jɛ sanfɛ il faut que n ka siyɛn lajɛ n'a ko bɛ cogoya min na quoi mɔgɔ bɛ i bɛ se ka sisan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a jara a tɛ tɛmɛ nin kan yɔrɔ bɛɛ y'a sɔrɔ wa kɔgɔ ma caya la foyi ma caya la lendi kɔni n'i tɛmɛna min b'a fɛ ka poulet yaasa dun dɔrɔn i bɛ nin yan voilà sisan folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma olu ka mun bɛ se ka foli ne ka client ninnu bɛɛ fɔ ne b'aw fana fɔ k'aw barika da ni cɛw ni baraji n'ala sɔnna lendi o lendi yaasa bɛ yen kɔsɔla bamagazi bɛ yen voilà bɛɛ ka na bistro bafina lendi o lendi yaasa ani poisson la bamagazi lendi o lendi u kana donc ni ne tun b'an bolo ka yira aw la bi n'o ye yaasa ye min tobira an balimakɛ fɛ n'ale ye Samba Sangare ye chef de bistro Bafina donc an b'a yira k'a fɔ bɛɛ y'a ka tata tɔmɔ la donc an bɛ k'an bɛɛ di ɲɔgɔn ma siɲɛ wɛrɛ a k'an bɛɛ ay e kuma tɛ nin kɔfɛ bilen koyi Sabara Bafina madame Keita mais jaba bɛ ko la bi o jaba bɛ ko la o jaba bɛ ko la jaba kɛ jaba a ma suri fɛ o a ma sɔn ka ami ma sɔn ka gɛrɛ na fɔlɔ wala c'est de ko ɲɛna Blafleni madame Keita k'i fo k'i waleɲuman dɔn foli diyara n ye an bɔra k'a lajɛ Kamara i bɔra k'a lajɛ sisan e bɛ mun fara nin kan fɔlɔ Kamara bon
Comme elle a Java avec Kola. Tiens, chef cuisinier, et en bas faux parce que Dumuni a Dumuni mi era la ben, a glan togomna, ani na famille bala. Tiens, a cap sabuna ramadim. Oh, comment est caméra? Ni Dumuni. Et pas de ça comme Kamara nyewe la shega to yamina. No, ne ba no. Kamara ko mo be tunala. Ko te ka tununa. Samara ko janfa da depuis dumuni masigi. Dumuni era sigora na Samara ko ka dumuni sigi. Ko dumuni sigi en fait. Ko dumuni sigi en fait. Madame Keta, ni ngali mi be ne ba fe ka kila. Sabla ambalma ken an ya ka fo abeka dumuni mina ben. Jaba yasa de tene. Yasa. Ni yasa. Ni kapsa mo ko mo. Ko jugu. Ni kapsa mo parce que ni na fin famba bebe bo en refaire. Ni a tagalaga sala a base fait mi jaba donc jaba ere o be senan fe wa vertu médicinale ba de be jaba la donc ça veut dire que dumuni nyenama do mais il sait ka ere comme ya nene et ma keneka il sait ka doni final ça ka farambal magata ka bon ni be se ka mi fo o nyana comme ere abe fo ka ba jaba ban fe an c'est vrai bon ka yi chef étoile fana ku ka dayele anyi amaye amese mukoma obi a réaliser mais nous yanga ko ben noya donc aya nere ya ye ata yere kusaya fema quoi to bi nuni fengen nuna jabatige nuni fengen nu ayra bo beke aga element be no ina fo atonyogon be no mulu ba de mais abarake nyogon be mais ni ya ye mugo be ere la je follow il faut que ere de exemple ira donc ni exemple ira mugo be tugiko donc amoni ni réaliser ere mana jababe ya fembe be ya she koni mais ne ko ate dora to min teli wa abi fembe to bi dume non abe nambe dora to wa la wara be an yara do ke ay min gadne o yitte de no abi se tiga de la bon ne bita abi se tiga de la fa ko menali problème ko ta de blanye tiga de min ko tiga de je o shula mari kadire est-ce que na fo sang est-ce que bamako ko budon je o shula mari che ko len bla ngabo de make Samara ni o mine kadere mo la mamo ha blala ka fruto bani mais au bo ha blala au groupe de grave au groupe de grave focus ne manye che kamera ne manye ani c'est très bien aïe attention attention fais attention non ça je te permets pas parce que me fait le don avoir n'intro allez la faire mon vidéo ne tiga fo il va ko manna donc tiga de be fa fa tiga de la o cité il ni be fa ka tiga de nan manna yara mana dima il va on ni nga est-ce que tu as trouvé che camera fi ay camera yasa ni si da ne ambala yasa yelwa al duma re akan shere la o akan so de la akan fembe la abida dépenser ko de la c'est vrai ni ese sheri ibo kala ni se ibo kala ni se jere ibo kala jere bi kala jere bi ke yasala de jere bi ke yasala te be o manogo abe ni se mena ge fonfe ibo de tobli ka bi nogo aka gele tobli fleni ni ya nogo yere bulu abe nogo ya mais ne de ko ki ba gele ka sero do ma ibe ta soro abe nyaka mi bulu wa guwere bi kala ni to ese ni be poshi kono bi o be se ka mi e ko sa abetinya abija ameda ami foki wali mando ka fo utwali bi jimka tobe ami temeli barawi wati bana kata Amadou Camara ne atara lage ami twali bi bita kuna na bita ana soni sigi dumulka madama unga dumulko ni temeli ko fe madame Keta ayi do ayi akuma la nisi do ni tali ki albi dumulko ameta ana television fa fe Amadou Camara mi so la madame Keta na ka ma ni ngale fe ana ofre ni madame so ko bi an yɛrɛ fanga kun y'an ka dumuni minnu ye an commencera k'olu bila kelen kelen balo minnu kun y'an yɛrɛ jɔlaw ye fana an commencera k'olu bila k'a ɲɛ bɔ dumuni wɛrɛw fɛ o de y'anw ka baloko gɛlɛya ye n'o tɛ n'an segira an yɛrɛ bɛ min dɔn n'an segira olu ma gɛlɛya si t'an kan mais du fait k'an y'an ɲɛjuru ci dɔwɛrɛw ma dɛ alors que min b'anw fɛ yan ɲɔ bi yan malo bi yan kaba bi yan
fini bia keninge bia sho bia tigana nguru bia ni mbem se ka ke febe na nyampa kuna ametu wa dumunu de fe donc nan taray jago sado o fengero de anga gele ya yere ka nyine o le bina na anga gele ya fa ambe minu mi dumunina dableni jini mere meni mogo yini non boisson énergétique adunata olu de olu anga gele o bisoro de law note nan kera nyere ka nyesha anga dumunu ma problème tala bo kuma ga mbene bolo kala si fo aka sisi fendo de ka bi anga musumsene minu mbefu ikado ka poti sanga dumunu tobilla ni ko ga shewrati lejira ubisola nu ga burushati de la ubisola maintenant furu ka to de la o ka bashi yeleke ko be chiena o ka dege de la otise donc aba sisi de ka dumuni nunu de la chiko wala pour que anga musumsenu ubise ku dege laro la chiko na ku dege sagoro bala kana se ya sawma wala ani ko za woro ba ni dime e mo e bonu doni mulu don mulu zahari ba mulu don ni yakini mulu don a chama mbino of go gwensen kini o autai ni yakini mani hode ba fo gwensen kini am no ba fo ni yakini Samaira ame makan fo fana fo ko sebe ya fo nyana to ya mina kanto enregistrement na bistro bafina kunu consommateur ko nyema ba aleni akadanga makan fo fana le de danga yi mali consommateur ka association ale de danga yi ayo ti nyamo tay we bafin yere nyamai bashite au propriétaire donc anya ni soro ni yoro ni kadiri konnana a jara yetro donc nyanga ni afana ka nyininga dahunya damadola na bora ko la jassan ay wala du dinya do ambe yanga tata sorala awo madame Keta madame ne miye akoko ambana nga dunu na ko ode ko geya madame Keta amamindo ode zira buru kenen na amadu kamara ni yo o kenen to tola o mi si aso ide ni kete mo wa bi de ko amo bla dama ko ba do zira buru kenen gangene eni tara siga so amori du wa ma ganjara ka mugubo ko tobi sumala me min fuyo o bo chogola datu amadu kamara nakade ameta amori do maso na anaba do go le na min fuyo fudini bamali dungu do me fere du ami de na mi tara ngoso ne mo ke ne na dutigi san keme bi abe san keme na abe tama rasoro ale bebre taburo mashallah ulu ko nu bolo ni da faka ko mais chere fa bana anga dumunu bana antare la abe ni ezra bu kenen no la ganu no fleni vertu mun bola ka da farkule rema ani tobli ambe be akocha yaw suno datu nuni sumala nuni fenge bo kala doro abana abe temena yere ka ko filala odo madame kira sangorota Barama Dramani akoka fuyi ki ka yasa tobi kwa dere ba musaka bo Barama Dara manino do kuma ko kare na yasa wala mafuka wali madu wala so ama kuma fa ko ka fuki ko ni yasa na yele binela ko pram to ko le be musaka chi ki ka otu ko ashema ko amodu ana na ekipu ko aku merci d'avance la le dama dara fu je vais dans place mo ko be foto la abita bi de ngako nana ni restaurant Bafira tigi o ita ko en famille sur la place abita et le maître de la technique Masaraki Mohamed Keta ani Balaba au cas où fini fanango la sur il faut que les Maliens consomment malien. Consommer malien te faut fou. L'agroécologie dont on parle, le Mali est le grenier de l'Afrique. Naforako anga Maliba jusqu'à présent, Amberi de importé au Konimai. Office du Niger BO, transformateur de transformateur UB, transformateur UB. Il faut que mon goût demain, bébé fereke pour que Maliba doum kafa kasabatala. On connaît les restaurateurs et surtout moi je suis dans l'association de l'ASCOMA pour que les consommateurs trouvent le bon propre registre où c'est comme une sorte achète tout là bio jusqu'à
dans la famille. C'est ce que nous souhaitons. Donc je travaille beaucoup avec Ricolto, tout ce qui est SPG Bio, Amidou, Akacha quoi. Une association Mounbe Barake, Akacha. Badinda, Tanima 2000B, Tanima 2000, ou des pilotes forêts pour la transformation des produits locaux. Mais bon, 600 GLAB, produits te seront comme moi je veux, comme les consommateurs veulent. Donc je crois que nous serons qu'un des moments là, c'est très bien. Amadou Kamara. Aïwa. Et ma maman. À côté. Non. Anga la dumuni dumuni minnu b'an yɛrɛ bolo minnu tɛ bɔ bakɔ u tɛ bɔ kɔgɔji kɔfɛ ka na an ka an wakili don olu la k'olu matarafa a ka ca ala fɛ kɛnɛya a b'i sabati parce que dumuni caman bɛ a ka d'an ye an t'a a dilan cogo dɔn u bɛ dilanni fɛn min an t'a dɔn n'i y'a lajɛ an bɔra ka yaasa min ye sisan yaasa in n y'a f'i ɲɛna a bɛ dilan ni jaba de ye a base ye jaba de ye ɔ n'i ye datu sɛ fana fara o kan sɛ bɛ ban sɛ y'an ta ye ɔ datu bɛ fara nin kɛ cogo la an b'a fɔ datu bɛ fara nin kan n b'a fɛ k'a f'i ɲɛna nin fɛn ninnu bɛ se ka dilan k'a sɔrɔ an ma taa fɛn importelen san o k'a la quoi voilà n b'a fɛ k'o de fɔ quoi voilà jaba b'a la karɔti b'a la navet b'a la o bɛɛ bɛ bɔ yan tulu b'a la parce que i mana tiga bɔ i na tulu sɔrɔ a la sɛ kɔni i mana jarala kare kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ bɛn situlu la ka sɔrɔ situlu fana ka di surtout i mana tulu fɛngɛ la i b'a fɔ ko mais bien sûr sinon anw tɛ kuma la n ko o y'an balo de ye anw fɛ yen hali malo seri n'u y'a tobi u bɛ situlu k'a la donc an ka base y'o de ye quoi ayiwa sabali o sanjan dɔ la an taara Sikaso dugu jɛra o ye seri tobi k'a na situlu dɔ sigi voilà o de don i b'a dɔn n'i y'o min a t'i kɛlɛ a bɛ di nka tiɲɛna n'i ma deli a la baara don Kodi ayiwa o la madame Keita Mɛlɛ Tarawele Amadou Kamara an bɛ tɛmɛ de ni jɛmukan ye an bɛ taa ɲɛfɛ waati b'a la ka se a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadou Kamara kɛnɛya bunakun kan an kun ye masala ni Mulekafu ye professeur Mulekafu Amadou Kamara an bɛ taa le master de la technique a ka an bilasira o la an bɛ sɔrɔ ka na jɛmukan kun cɛ awɔ n'i ye jamana o jamana jɔ n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ jamana fan kelen yɔrɔ fan kelen ye ladala furakɛlikɛlaw ye yɔrɔ fan kelen ye tubabu furakɛlaw ye OMS yɛrɛ y'a jira k'a fɔ n'i ye farafinna jɔ bi i b'a sɔrɔ mɔgɔ 100 mɔgɔ 80 de bɛ furakɛ ni ladala fura ye donc furako man ka taa kɔ sango ka ɲagami don la yɛrɛ kɔnɔ kɔni don a ko la an minnu b'a la an ni mɔgɔ caman dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ olu tɛ yen bi mais ni olu dɔw wulila ka bɔ dugukolo jukɔrɔ k'a yir'u la ko musow ni cɛw ni minnu tɛ fura dɔn ou bien k'a bɛ ka fɛ réseau kan olu dabali ban quoi an b'a la tuma min na réseau kun tɛ yen an tɛ réseau dɔn hali téléphone kun tɛ yen an b'a kɛ tuma min na mais i ka question ka ɲi kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ min na bi farafinfura kɛbaga cayara fo k'a dama tɛmɛ farafinfurakɛla yɛrɛ cayara ni banabagatɔ ye bi an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na furaw ma dɔn mɔgɔw ma dɔn mɔgɔw ma si dɔn jinɛ furakɛlaw b'a la kolonifilaw b'a la laala furakɛlaw b'a la i bolo da i dusukun kan n b'i furakɛ i bolo da i sen kan n b'i furakɛ telimani bɛ taa fura livrer fura bɛ livrer cogoya bɛɛ la mɔgɔw ma mais anw t'a dɔn ko furabɔ taa se o niveau ma fɔlɔ o de y'an yɛrɛ kɔnɔ quoi bi bi in na OMS yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kɔni ni Mali furabɔ ye ka d'a kan fura bɛ bɔ cogo min na fura bɛ mankutu cogo min na fura bɛ di cogo min na ladala fura kuma bɛ fɔ cogo min na réseau kan k'a fɔ a ye nin kɛ nin bɛ nin kɛ donc barika yɛrɛ tɛ furako la bilen ala sago ye sa. Amadou e tɛ da bɛ min furakɛ k'i tɛ da kun ka min furakɛ k'i tɛ da kun ka min furakɛ Amadou Kamara pourtant c'est vrai ale qu'aujourd'hui c'est la triste réalité bi Mali kɔnɔ e bɛ sigi bɔlɔlɔ sanfɛ walima radio so la dɔw b'a fɔ ko e ye dɔ de k'e dimi e tigɛ de e sen kan n b'a furakɛ mais e bɛ nin fɔ cogo di
k'a fɔ ko nin y'anw ka farafinfura de lagositɔ ye tan ko mun de ka fɔ effectivement a fɔ cogo min na a ko ale bɛ na a ka taa san 40 mais lui n'a jamais vu ça c'est pas aujourd'hui les réseaux sociaux sont devenus a dit qu'un espace où mɔgɔw bɛɛ kɛra farafinfura ye a ko fura dɔw bɛ yen Samara n'i ma farati n'i ko k'i bɛ nin fura ninnu bɛɛ ta au lieu que a k'i kɛnɛ dɛ a bɛ bana wɛrɛ de la a yɛrɛ y'o fɔ a bɛ bana wɛrɛ de lase a ko a fɛn dɔ bɛ n'i y'a ta sufɛ ni dugu jɛra i b'a sɔrɔ a ye bana de bila e la bana bɛ kuntigi la i b'a ye bi fan bɛɛ fɛ a joli bɛ dɔw bolo dɔw b'a fɔ ko ne kɔni ma min yɛrɛ kɔni a réseau yɛrɛ tun bɛ taa jukɔrɔ ne ma min mɛn dɔrɔn ko n bɛ se ka su la wuli a banna sinon o bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ bi a bɛɛ vraiment il est a fura kelen dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ a bɛ se ka bana 50 f'i ɲɛna k'a b'o bɛɛ fɔ fura na sugu ye tiɲɛna vraiment c'est une triste réalité ni yɔrɔ min professeur fo kosɛbɛ Amadou Camara vraiment furakɛlaw cayara waati fana se mɛ Amadou Camara an bɛ segin nin yɔrɔ la ka kuma lase aw ma an ka jɛmukan ni k'a bila yan kosɛbɛ Madame Keita n b'i fo foli diyara ye i ka kɔrɔfɔ kuncɛ kuma n'i ka folikanw yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na n b'a filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo bari n'i y'a mɛn aw bɛ tobili kɛ ka na fɔ k'i b'a bɔ dɔ de sigilen don k'a filɛ dɔ de sigilen don fana k'a ta ka tila k'a reproduire dɔ fana de b'i kɔ minnu y'i dɛmɛbagaw ye parce que k'a ta chauffeur la ɲɛmayaso la ka n'a bila technicien na k'a bila chauffeur la fo ka taa bila an ka caméraman na n b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a ka maa welelen fana fo n'o ye bistro bafin tigi ye n'ale ye Ibrahim Sulemani Tunkara ye depuis n y'a fɔ a ye n ko chef la télé a ko problème foyi t'a la n'a mako bɛ fɛn fɛn la an yɛrɛ taara enregistrement la dumuni ma dɛsɛ nin fɛn sumalen ɲɔgɔnboli bɛ yɛlɛ ji ma dɛsɛ a fɔlen don nin yɔrɔ in na ko aw bɛ sira la ka nali awɔ aw bɛ sira la ka nali n'Ala sɔnna ma an bɛ ci lase aw ma ko aw bɛ sira la ka nali barisa ne y'a fɔ mais n'aw fana ma taa lajɛ a ma nɔgɔn dɛ donc min fana ne n'ale yira ɲɔgɔn na o ye Alassane Dramé n b'a fɔ a bɛ Konari la k'a Dramé k'a merci parce que n'i y'a mɛn ne fana bɛ tantɔ de ni ye mɔgɔ min ye n bɛ gɛrɛ u la donc ni gɛrɛ l'u la u bɛ adresse di yan i dun tɛ se ka n'i sigi k'a fɔ ko i ma waleɲuman dɔn kɛ a tigi ye o fana b'a to siɲɛ wɛrɛ k'o bɛ yakubaya ka taa n b'a fɔ k'a Dramé k'a merci k'Ala k'an to ɲɔgɔn ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo merci k'i yɛrɛ fo Samara an bɛ Madame Keita fo ka restaurant Bistro Bafi k'u bɛɛ lajɛlen fo k'an bɛ sira la ka nali n'Ala sɔnna ma k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ Samara an yɛrɛ b'an ka foli cogo la an bɛ taa yanfolilakaw fɛ yen nin waati in na yanfolila famille Sagara Abdoulaye Sagara u bɛɛ bɛ k'an lajɛ nin duman in na u bɛɛ sigilen bɛ télé kɔrɔ Ali Sagara Anbeli Sagara ale ye dugutigi Amadu Sagara ale yɛrɛ dɔgɔmuso i dɔnku bɛɛ fɔ u bɛɛ sigilen bɛ nin kuma in na u bɛɛ lajɛlen bɛ k'an lajɛ ka bɔ a fɔ yanfolila u b'a dugu tɔgɔ ko wulu Melibala wulu Melibala an b'a cɛ n'a muso a dugutigi n'a alimami an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka taa Segu ka foli kɛ yen nɔ ka taa Sikaso an ka musokɔrɔba an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo i tɔgɔ ni jamana k'a fɔ ko garisɛgɛ kɛra fɛn min bi o de kɛra nin ye n'i y'olu fo ne bɛ n ka foli daminɛ ɲɔnɔ Amadou Camara ɲɔnɔ ka bon bolo kosɛbɛ ne ɲɔnɔ ka fo k'a da mun kan ɲɔnɔ ka bon bolo kosɛbɛ k'a da mun kan ɲɔnɔ dun b'a fɔ dugu de malo bɛ ɲɔnɔ jaba kɛnɛ bɛ ɲɔnɔ tomati bɛ ɲɔnɔ ɲɔnɔ yɛrɛ ka bon bolo mɛnɛ ka ɲɔnɔ ka fo an buralakaw awɔ kana kɛ masina an buralakaw olu fo k'o waleɲuman dɔn ka na kun jɛ fana badabada Tijani jɛmukan in kanu b'a ba don an bɛ min fɛ ale yɛrɛ kɔni jɛmukan a y'a kanu cogo min bɛɛ y'a kanu ten Camara Tijani an ka tile ko fo fana Konate ale jɛmukan in tɛ fɔ ko an b'a fo k'a ni a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo kana Amadou Camara kana foli Bamakɔ n'a ka da an bɛ taa Kolonɛlakaw fɛ yen an ka an fana karamɔgɔ n'an ka sababu ɲuman taamana nin waati in na a kan ka kɛ Korogo an bɛ Mali sɛbɛn tɔn ka fɛn conseil stabilité Maniema a bɛ nin waati in na a bɛ Korogo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ko kalifa se tigɛ Ala la min tɛ kalifa tiɲɛ ɲuman taa ɲuman segin kana ɲuman sɔrɔ Amadou Camara n'an bɔra yen
bɛna faso Mali kɔnɔna na an bɛ Chérif TV baarakɛlaw ɲɛmaaya so kana bila fa duguma kabila ɲini Amadou Camara bi dibila baarakɛbaw an tɛ ɲina olu fo n'i y'a mɛn ne ni aw an sigi mɛ tan mɔgɔ ɲɛ bɛ anw de la olu de b'a la k'a to fa an y'a fɔ tuma le maestro de la technique et j'ai nommé Mohamed Keita Masareke l'enfant de Mayamougou Mama Fendi aya Mayamougou kondo Mayamougou faso ka a dan fara la an bɛ bara fo bara ay sura wuli bɛɛ lajɛlen fo ni sera ne b'a fɔ ko vieux tɛ bara ye ni ne b'a ko vieux awɔ n bɛ awɔ an bɛ ɲɛsin ko fɔ cogo la ne yɛrɛ ka dugu o de ye yiringaso ye an bɛ yiringaso kaw fo n y'a fɔ cogo min Amadou Camara ka kɔrɔfɔ kun cɛla n y'a fɔ kuma daminɛ na bi ye ne ba san yɛlɛma ye a fatulen san 4 o y'a san yɛlɛma ye o la n b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an ka dugawu kɛ musokɔrɔba in ye badabada de ala ka nɔgɔya ye an ko tuma ala ka nɔgɔya ala ka kaburu fɛ kan Amadou Camara an ta jamana ko nɔgɔya ala ka saya ka ma hɛrɛ saya ka ma lafiya ye Amadou Camara diɲɛ waatu ka ten 4 août 2022 4 août 2026 jour pour dameli taara da ɲana san 4 o la an bɛ dugawu ka ani fo bɛɛ lajɛlen o la an b'a fɔ an bɛ fɛn dɔ na Amadou Camara kosɛbɛ ne ye nin ye sigi an kɛ jamukan in kan ni sunu janfara sini 10h 11h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan jamukan k'o danabaya muso la kuyate n b'a fo yɔrɔ in na baasi t'a la komi n b'a fo yɔrɔ in na ko ka ca o la ka bɔra ka bɔ yɛrɛ ɲininkali kɛ foyi t'a la muso mashallah walima dɔn a k'a bɛ jɛ waati n'ala sɔnna awɔ merci e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni ye cogo ja te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o ni den ye tiɲɛ cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budoji ye Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budoji ye Allah te Zara malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épicé du de bɛɛ lajɛlen wasara